ako maude kodo mamunu mi fere nagashi mamina ni jɔnw bɛ feere fɛn sa u bolo n'u b'a sa e bolo komi n y'a f'i ye cogo min o tuma na u bɛ paani belebeleba kɛ k'a suma ka n'olu kun nka n'u b'a feere ma paani fitinin de b'u bolo o tuma u b'o k'a suma ye kun ala ko bɔnɛ ni tatiɲɛ b'u ye kiyama don a ye nin lamɛn peselikɛlaw sogo kilo peselaw hali jaba peselaw ka se awa nɛrɛkolow datu peselaw maa minnu bɛ nafɛnw suma ani teferelaw fɛn o fɛn hali malo hali siman yɛrɛ fɛn o fɛn n'a bɛ pese k'a feere n'i ye kilo kelen bɔ a la i tɛ ala ka siratu tigɛ wallahi i tɛ siratu tigɛ o silamɛ joli don n'olu bɛ balo riba la o silamɛ joli don n'olu bɛ tiriseli kɛ n'i taara basikilo la i b'u ye réglelen don u bɛ mana baara min yɛrɛ ta k'o sigi basikilo sanfɛ o mana baara bɛ ɲini ka giriya e ka fɛn san da ye o dawolow ye dawolo kumabaw ye u bɛ nin bɛɛ de kɛ n'i y'u ɲininka u b'a fɔ k'a réglela ka bɔ a la o kariya bɛ sɔrɔ silamɛ feerela bɛɛ la wa safurula ye feerela tila ye silamɛ ye wa o tuma na a fɔlen filɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye hali garamu kelen tigɛ mɔgɔ ka feere fɛn na a garamu kelen b'i don tasuma kɔnɔ alikiyama don sabu an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ n'a kuma ye k'a fɔ dɔrɔn ta i seli n'i selila a b'i jurumu yafa mais kabayira jurumu ko tɛ dɛ n'i ye kabayira kɛ ka mɔgɔ ka garamu kelen tigɛ mɔgɔ ka feere fɛn kulo la a tigi kɔfɛ malo feerelaw yɛrɛ nɛgɛ numɔlen kan b'u bolo wo b'a kɔfɛ n'u y'o turu malobɔrɔ guloma la malo bi jigin cuu o n'o kɛra kaban u bi kilo 4 bɔ la e bɛ n'i ka malobɔrɔ n'u y'a yigi dɔrɔn malobɔrɔ bi segin a nɔ la u b'i balo n'o ye u ko malo feerela dɔw bɛ yen k'o ka san denbaya balokuru bɛɛ bɛ bɔ a ka butigi de kɔnɔ ale ti bɔrɔsigi dumuni kama a bɛ malobɔrɔw sɔgɔ ka dɔ de b'o la kilo 4 k'olu mara ala i y'a kɛ ala ɲɛna ala kɛra malo sanbaw ɲinamɔ mais a kɛra ala ɲɛna salifu wallahi n bɛ min f'i ye feere ka gɛlɛ dɛ bɛɛ sigilen don ko n ka wari sɔrɔ wa si t'a fɛ k'a ɲini ni ɲuman ye feerekɛla ɲumanw bɛ yen silamɛw minnu y'u ta kɛ ala cogo an b'u fo ala y'a fɔ cogo min minnu y'u ta k'a cogo an b'u fo n'o tɛ an ka feerekɛla dɔw bɛ yen wallahi silamɛw tɛ mɔgɔ o mɔgɔ sera ka i silamɛ ɲɔgɔn janfa ka dɔ bɔ malobɔrɔ talen kulo ka dɔ bɔ a la i ye ala janfa mɔgɔ o mɔgɔ sera ka siman jigitɔ mɔbiliba la u bɛ yɛlɛ ni entonnoir de b'u bolo yen u b'a fɔ de ko an b'i ka siman sonner a sonneri tɛ fɛn wɛrɛ ye i b'a sɔrɔ simanbɔrɔ kuraw de b'u bolo u bɛ entonnoir sɔri simanbɔrɔ seleke la k'a mugu caman bɔ i b'a sɔrɔ simanbɔrɔ kilo bɔrɔ kelen kilo 6 bɔra a la siman sayɔrɔ la e fɛ butigiw la yan a lajɛ k'a bɛ pese yan n'i ye simanbɔrɔ jigɛlen dɔrɔn dɔ bɔra a la n'o tɛ simanbɔrɔ ye bɔrɔ ye a bɔyɔrɔ la izini na a bɛ tile de caki mais u bi dɔ de bɔ a la siman jigilaw bɛ siman jigi de bɔrɔ kelen dɔrɔmɛ 20 ne y'a recherche kɛ siman bɔrɔ kelen dɔrɔmɛ 20 a comme on appelle o ye wari yɛrɛ b'o la u ko siman tɔni kelen de ko dɔrɔmɛ 60 siman tɔni kelen dɔrɔmɛ 60 kamalenkɔrɔ musotigi dama cɛsirilen b'o la olu bɛ mun sɔrɔ n'u tɛ ka suɲɛli kɛ bon n'a fɛn o fɛn sara k'i to a la wa i sara k'i to suɲɛli de la wa i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ parce que ni siman jɔra mɔgɔ o mɔgɔ ka da la walima sanji la n'i y'u ye eremɔrɔku ba siman jukɔrɔ u bɛ ka k'i mako sa de n'u y'a jigi k'a bila i ka simanbɔrɔ dafara o b'a sɔrɔ siman tɔni 10 i b'a sɔrɔ u ye bɔrɔ 10 sɔrɔ k'a bila u yɛrɛ bolo ye an bɛ se ka sigi ni nin ye k'o ye silamɛw ye nin tɛ silamɛw ye nam a ko kɛla i bɛ baara jugu min na nzo namaracɔ janfanci maa tɔɲɔna trɔmpɛri basigili tirisebaga feere jugu kɛbaga fadenw tɔɲɔbaga sigiɲɔgɔnw dɛkubaga silamɛw janfabaga ala ko i bɛ baara min na k'i k'a dabila ko i bɛna t'i ka sara minɛ sijini kɔnɔ alikiyama sijini ye jumɛn ye o bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ nam ala ka jɔn a ko fɛn jumɛn y'i kunnafoni sijini la n'i ma sijini don a fɔtɔ filɛ i ɲɛna nin ye nam
ako de kitabu ye maru kumuni kitabu mi atambona sadi Allahu Taala ka meleka uklara chila ka tampo siga kono o manya de ka datugu ka tambo ka kwa kangaki o blala shijini kono ya fatika ni ndigi mobli fere jugu ke baga mau jamva baga mau daleme ela ka fo ede fere kelay iba soro butiki chama mala olu ni jiu de be do butiki kono ubi kolono ji de sense ka biton sigi ka kolono ji ke biton kono ka sigi ka nolu sigi nyogon gerefe papier paquet de bubolo ka nora biton bela ko hashidi fle ebo de sakato ki ka batiri kono hasidi tede uba fo de ko ode hasidi odoa neta fo chugudon o tumana ubini ne fere ema ebitu ki ka batiri kono ateson nimu lare ubeni nge yoro bela donc sisa utafe nga famba fo malien fle ni malien mi koloshi mogo mi me kishi mali kono ya akadogo de fuku kledi abekra jamfanji de ala ni navulo nyini kama ferikela klabe nyuma kelengele ni mimbala abu oluye olu tibo nogola me ayaka fereke ni ala tay ni ala sona abi sakabo je ko na abe ala soro alkiyama abi famu o doserama o tigi o kamale do ko ale fa ko produit do debe abe ko mi tongunde do tongun vima ku ba ci ko ka abuka muguba uba ko ni shima mugula ko pmana ko kisa bedi ngo bon ko ale fa ba ka ale fa ba la me amanda ali bo ka le be mufo akamale amuzari mo de do abe amuzar de la no e Usman Sharu Madani ka Haidara ka mawi ka dina abo o to indela akwa le be nke chugodi ngwa ngo bon ni ko ni saraki chwala i saraki to sunyalla wa yesu yali shiridi parce que ibora kalama kaba ibise ka fifa ya ka dabla na mase ka dabla ako sebu yere bitiki chamanda ele fanjama ya me shenu ko dobe sirakoro ko ayuro chamanyira o bede be bulu ebeta mutongu walo bile ko keshima muguro ko fere mogoma o sobe jo doji tala kle damadoron sobe pereni damine ala seliba chama tesra tutige sadu nyana ko seli be mo kishi ayi islamé de be seli note alini alikama bideka ebe ga kisigi nyon tonyo kuka na volomene ka fenkolo doluma alina alikama bilika ala mogobola e musogorobo e misigira sugula e kodu kwebe ka tigedege fana ka gubleni nyagami tigedege la e musokoroba nyogo de bita sugula obika to sa e ka to ku de ngono kebe stratu tige ika kitabu mina yoro flen ye janeme kono maro kumuna tambolendu o e bi laurier ibado furabuloni mimi shirika dannaka ya ibado amebi ka jalablu de du akera sa laurier denfla jalablu dengile ni ya tobi ni e laurier ye naro ka nyete ka yalama nyejele do fa e jalablu de do opma emimo walela afoka fle ni te kishi ibedo shijini kono opma na emime ni srabulu nu yo tige kana obi banamulu de kunala kanu susu ka gunde gangala munu mi fere ibe gamugu ye mogo buloko gamugu ube gaere de tiga otanya de ube gamulu faraka otanya de gaere kala na ngobo ubo tiga ko baro ko furungi otanya de yirimi me kungo kono no e nofo jema ye ko ngaro ni jimino ko tunwana nga dozo la folo kuma tiga ka mi kungo kono o ngaro de ubo bolo de gweshi ko baro ko furungi ko fara ganyalanga ka to fere anga muso fana mo sugula obito kennala ko kame kono salvu enyeta la tokotoni bena befa bekra furudimin doy ni mise ka nya chugodi mogo ka barakelenye siga ka nyoroti alkiyama pew ibita janeme kono hali dina fiha abi famwa donc abe jamfanjiwe o etayerike mogo mana na fini dema e debe ka fini kala ka morso jabu ya bola donc ka banzani noromu la peku a morso tomin tore ka so be de fiere bo ebe bango kala ko de la awama ebi ala soray ne yezo yali kola abi temeninga opa e pambishio e debe isa sola mogo be ka tu ka moblu jo ku ka moto jo ko sanse kengu
u b'a kala minɛ dɔrɔn n'u y'a k'i kun cara u b'a minɛ k'a tigɛ n'u y'a tigɛ fiɲɛ bɛ na u b'a bila ka taa donc a bila o bila fiɲɛ dɔ bɛ bɔ u bɛ dɔrɔmɛ 50 tigɛ mototigi caman kun u bɛ dɔrɔmɛ 1000 tigɛ mobilitigi caman kun bon maa o maa balola la ka sa wallahi i tɛ alikiyama sɔrɔ i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ fee hali ɲininkali t'a la donc sa u ɲɛna ko silamɛya de ye namara ye ani janfa mɔgɔw ɲɛ tɛna dɔrɔn o de don seli de don ni seli de don ni seli dama bɛ mɔgɔ kɛ silamɛ ye an kun bɛ sɛgɛn wa furawona ye kɔlɔkɔlɔ seli kɛ diɲɛ dugukolo yɔrɔ bɛ furawona tema da yɔrɔ min na mais ala y'a halaki donc seli tɛ silamɛ dɛ silamɛw de bɛ seli mɔgɔ dɔw bɛ fiyewu yɛrɛ ni seli man kan e dɔnna nin cogo la e kini feerela o e ka kini galala kunu e ka kini galala e y'o kini kura sigi bi ka kini kɔrɔ ɲagami ka a ko kɔnɔ o kini sira kumunen k'o di mɔgɔw ma n'o y'a sa ka taa sigi dɔɔni dɔrɔn a bɛ kumu i y'u ka nafolo cɛ wallahi i bi ala sɔrɔ yen buru feerela i yɛrɛ ka nin lamɛn dɛ buru min kun bɛ e kun e b'a dɔn bi buru tɛ o kumunen e bɛ ala minɛ i b'o feere mɔgɔw ma min ka kan ka di bagaw ma e muso e de doni nemo la ka mobili sanfɛla fa ka taa n'o ye burusi kɔnɔ ka t'o feere olu ma ntumu donnen buru la olu ko sa k'o dun kɔnɔ dimi bɛ mɔgɔw la upereli juru b'u la e bɛ ala sɔrɔ yen kuma a bɛ nin cogo de la wayilul lil mutaffifina wallahi kɔlɔ min b'a la nin de don feere nagasibaw aw ta fila ni cɛtigɛ n'a ka di maa min ye i k'i tilen n'a man di ye i jigin ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ faman sha n'a ye maa min ja takaza ila rabbihi maban ɲumankɛ ka sin ala mɔ i dayɔrɔ nɔfɛ n'a min ja a to yen wa i bɛ baara min kɛ i tɛ fɔ ala kɔ i b'a sara sɔrɔ naam a ko hɛlɛki ni bɔnɛ ni ta tiɲɛ a ko a bɛ nkalon tigɛbaw kan salifu nkalon tigɛbaw nkalon tigɛbaw maa tɔgɔ tiɲɛnaw namaracɛw janfanciw nzow hasidiw nkalontigɛ bɛɛ nin bɛ bange adamaden la a bɛ faamu nkalontigɛ wallahi nkalontigɛ ye bana bɛɛ kɔda ye cɛ dɔ nana alakira ma a ko kira alayhi wasalam a ko ne jogo ka jugu dɛ a ko jogo jumɛn b'e la a ko ne bɛ jɛnɛya kɛ n bɛ sonyali kɛ n bɛ nkalon tigɛ kira y'i kun biri a ko ne dun b'a fɛ ka tuubi dɛ a k'e b'a fɛ ka tuubi a ko ɔhɔ a ko bɔn n b'a fɛ jogo tɔ in k'a bɛɛ kɛ mɛ nkalon tigɛ i k'o to yen ayi nkalon kɔni ko nkalon ye a bɛ jogo min bange hadamaden la nkalon man ɲi o tuma na kira ye nin fɔ a ye a y'a kɔ don a taara dɔ ka fɛn bilalen ye a ko a b'o soɲa yɔrɔ min a y'i miiri a ko ne ko alakira alayhi wasalam a ko nkalon ye kojugu ye ni ne ye nin da sa ni nin tigiw ye nin minɛ n bɛ nkalon tigɛ a y'o fɛn bila a tɛmɛna a taara fɛrɛ walimuso dɔ la a n'o fɛrɛlen a ko ni ne minɛna muso in na n'u ko bi n faa n bɛ nkalon tigɛ kira ko n kana nkalon tigɛ a y'o muso ye k'o to yen a bɛ cogo di donc i ɲɛ bɛ nkalon na nkalon bɛ fɛn bɛɛ bange hadamaden la nkalon ye maa kɛ hasidi n'i ye maa o maa ye kaba ko nkalontigɛla don ɲɛngo don a bɛ kɛ so ye a bɛ kɛ fana ye a bɛ kɛ maaw mako saba ye fɔ k'a sa sabu ale na nkalon da maaw la ka maaw mako sa waati bɛɛ n'i y'a ye ka tiɲɛ fɔ fɔ hɛrɛ min tun b'a kan n'i y'o ye mɔgɔ o mɔgɔ la tasuma dunge don naam a ko maa jumɛnw ko don maa minnu ye nkalontigiyali kɛ sara don la k'a fɔ ala bɛ maaw kunun k'u ɲininka i bɛ siga o la wa i bɛ siga o la kana siga o la u b'u kunfɛ dugu kɔnɔ pincaku saga kunuwa c'est un ce soir moi ni c'est un ce soir i sigi k'a kɔnɔ wallahi saga kunu jɛlen don e kun tɛ yan o e kun bɛ yan ngi bɔra dugu dɔrɔn ka na yan dugu jumɛn don i ka musokɔrɔba o de kun jɔlen don ni e k'a fɔ de ko i fa bɛ ka k'a fɔ ne muso gɛrɛsɛgɛlen don hali fa t'a da yɔrɔ dɔ yɛrɛ
abe ba kono abe ba min kono obi to do aka ka jikala mi aka ka libitoni mi ka nyamaku mi ka fewdu ki daka sunogo ka gwake tasuma fundani na isigile ma kono wali dara iturlay kanga way bana minina wa ala de bado ede ba kono ede be jimi akono ibi dumini ka kono ibi boke way to ka wa ala de bo doy ede ba kono ala yoke ka boda no ye sera ka boka na je kono e ba foti wori ko saka kunu te cien ni nana je ngono ya ifana be na nyana tige ikera kamale ngora itese ka segi ba kono na inable o tese ka ke o bana o maba e bi segi ble ya o e bi tola ibe na fatu ube na tani a yoro koroni kono ikume ba kono na korole ni mino ibe na ta yoro korole ni mino o ye kaburu etuguni kiyama ko ma fere koy a fere le de do nyumangela bulu ama fere de ibi bo domina dembage muso abila bo domina ini toro ni geleya mi mena ire bo do muso re bo do aye tindigi unyini ngabani muso bi blasa yani boloche na todi o ibeta da kaburu kono kana sigala ibeta ibi saki ye dedigani ngono oni daro kono o puma iti saki jiena ya blele obi kebile o ibeto kaburu no ala bi kunu katani ye kiyama keneka bo iti saki kaburu kono la blele ni bora kiyama keneka ni kuna jara ni tara aljine kona fora bana bada habadan ala kango jona o meni kuna koyara ni kununa ni tara janime kono pew etachena bada hale dina fiha abadan iba konay ye ngalon tigelaw karamogo namara to do ni ma ibise kata kasoke kabwa oya ka je kaso de kuya kata kasoke janime kono kata alijine kono mbali make dugo ki yere kana ta kono jahannama mani janime ko jugude nam ya ayyuhal insanu ma gharaka bi rabbikal karim ya hadama denio adama deo ekodo munyi bla ka masala kari masa minye masa bilibili munyi bla ka masa dogoya masa minye masa bay munya to isigara masala du masa mime njugo inota hadama de imiri kitashi wallahi tina toni dugukolenga ibe panga chumi na dugukolenga ni nyina me saya reko ka nyina labanko ka dala mimi nye kaburu kono ki nyina nako ijagele yara ko ndoma sara odo ko foi mabwala me mime ndoma ka dige ko na ebodo awama nam masami yidaki dala kenya ni njogo ina nam fi ayi suratil masha rakabaka ayi bo swara ya min kapsa danve beno ibani hadamai ki ke buna hadama de adama ni maryama de kabaka kira muhammadu boro kabaka ke muhammadu mandonyi ala yida amike jakmai ka kukala falila amike faliye ka klo fla falila amike mishie ka kere fla fale kuna ala yokiye ka hakli se wala fidatan aye hakli feydu sukuna aye kungolo barakila ka woduru sokala klo wo fla nuwo ani nyede fla ani da ashijati kelenye klogo kakuna nunyi kakumu daji katimi ala yeni meke fa tabarakallahu masabonyana ka hereche ala minyeni meke ibafo ibisiga o ala la na kungada na yike mishe ibisega munfo ibi dafa binyala drona salifu ki dafa kalama jalawna ko nganamu ko kununte me ala masongi koy adama de miri ika domini hakela je kadala ala ese bagay masami yenin kiye o ese bagay ibise ki dani seli juru kele yila ibise ki dani seli juru kana ki sigi te seli jila kola fale me jila ne balimo ay ni ndablade femi mo nyesa ya dedu ibi saya doa hadama deni laje banani me bi ka doron ani bi boala chogomina ube seri galama fa kanu damo galama ubi seri ka kono ala klangele bi boa dishika klangele beta korokono koro dalime ube ka kulatna uba fa akere chogodi seri mi karisa aba fa aba kodo seri ma uba nege ka fembeke ni adama de bane seri nono masugaro mala o kera fengo fenye salfo te herede foga na toke wari ko bi boy kono fama ko bi boy kono kana toke nasira ka seri ni ndoni mi ni njoro tike awla
ni ɲɔrɔ tɛ kɛ aw la diɲɛ ɲɛfɛ fuga la u tɛ miiri u tɛ siran surafɛn dun maakɔrɔ fɔ iriba feere janfa jɛnɛya bolofila la dun dugu ɲɛfɛ yɔrɔ bɛɛ la denmusow bɛ ka jɛnɛya den wolo fa ti malo ba ti malo a la ka ban ka n'o den da olu kɔ la olu bɛɛ bɛ ka wuli ka taa alimami fɛ yen ko mɔdenko don dɛ u bɛ taa don olu ka woro namaralen dɔ bɔ k'a sɔrɔ den bangela jɛnɛya la ka woro namaralen bɔ muso kɔnɔ npogotigi kɛlen kɔnɔ ta ka ba ka woro bɔ kɔnɔ kan o ye silamɛya sugu jumɛn ye mishiriku a bɛɛ bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ halidina fiha maa o maa y'i denmuso bloqué k'a bila i ka so k'a bɛ école la k'a ma tila fɔlɔ k'a ba cɛw la k'a ba silamɛw la mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɛ ni den ye n'a ye koli ko i ka so o so k'a ye jɛnɛya kelen kɛ i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ bɔgɔbɔgɔ f'a dun na wa denfa b'a kɔnɔ denba min bɛ yen o b'a kɔnɔ tɛnɛmuso minnu y'a bloqué o b'a kɔnɔ sabu a bɛ nin cogo kelen la a bɛ faamu a bɛ nin cogo la dutigi o dutigi e de ye e yɛrɛ kɛ plaki ye ka ngɔngolo melenge i kana k'o ye namu ye kɔlɔsi b'e bolo misiri sira tɛna cata don o don an bɛ taa misiri la la ilaha illallah muhamadu rasulullah u bɛ yɛrɛ misiri sira kan e den kelen tɛ taa ten na dugukolo la misiri la e bɛ n'u sɔrɔ so kɔnɔ u tɛ seli la gɛrɛn dolen don i ka da la kariti joué marasi bɛ ka joué damu bɛ ka bɔ tɛdaga kalelen don e ma se k'u gɛn u ka t'u seli cɛkɔrɔba i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ bɔgɔbɔgɔ f'i ha wa i muso b'a kɔnɔ a bɛ kɛ nin cogo la kira ka diinɛ tɛ se ka kɛ maa ta ye o ni banni kɛra o cɛkɔrɔba ka du kɔnɔ i b'u ye sɛsiw b'u bolo pogolon an ka taa seduja ka da la banni kɛ mɛ seduja kelen o bɛ duden bɛɛ présenter alimami yɛrɛ b'i tɛgɛ bɛɛ ka na yan nɔ wa ala ka hinɛ a la ala ka hinɛ mun na alimami to e bɛ se k'o fɔ e delila k'a ye seli la alimami e bɛ sɔn ka tɛmɛ o kan parce que seriya nga serija ye nga misiri trésorier ni trésorier do e delila k'a den dɔ seli la nga misiri waritigi de don ale de bɛ seli anw fɛ a bɛ seli aw fɛ mais e delila k'a den dɔ seli la wa ni selila ka alimami i tɛ siratu tigɛ maa min b'i kɛrɛfɛ o tɛ siratu tigɛ maa min y'i ka nayibu ye o tɛ siratu tigɛ a su kanseli wari a su saraka wari n'i y'a dɔrɔmɛ don i kɔnɔ i ka jahanɛmɛ transport de don f'i bɔgɔbɔgɔ a fɔlen filɛ nin ye an tɛ se ka gafe kalan k'an bɛna an sigi ka maaw nɛgɛ n'o ye a bɛ bɛn yan a fɔlen filɛ nin ye dɛ aw bɛ baara min na a y'a dabila aw ye sara nkalontigiyali min kɛ kɛla aw bɛ min aw tɛ dɛ aw bɛ ka bari aw bɛ ka sara nkalontigiya aw m'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnnikɛlaw b'aw kɔ wa hadamadenw aw m'a dɔn jateminɛnaw b'aw kɔ wa hadamadenw n'i ye mɛlɛkɛ belebele fila b'i kɛrɛfɛ kelen bɛ kini fɛ kelen bɛ ɲuman fɛ salifu n'i ko ɲuman na nko kinifɛta b'o sɛbɛn min bɛ ɲuman fɛ n'i ko juguman la nko ɲumanfɛta b'o sɛbɛn alikiyama kɛnɛ kan a ma nɔgɔ dɛ mɛlɛkɛ jumɛnw do ba nam a ko de ye mɛlɛkɛ belebelew ye kirama ni katibina u tɛ galonda maa la u tɛ maa janfa u tɛ maa tɔɲɔ ala ye min fɔ u b'a k'o de ye o tuma kiyama nko dɔw bɛ taa fɔ de u yɛrɛ ka baara kɛlen yele juguman la k'olu nɔ tɛ nin bɛɛ ye mɛlɛkɛw b'a fɔ i bɛ seere sɔrɔ a bɛ wuli a bɛ mogolo daminɛ kiyama kɛnɛ kan n bɛ seere ɲini n yɛrɛ la o ye mali gutɔrɔnda de ye yan o tɛ kiyama ye dɛ walahi dɔw bɛ kasi k'u ɲɛji ba kiyama kɛnɛ kan i bɛ ka taama a bɛ komi dugukolo bɛ ka fosi ka bɔ i sen kɔrɔ i b'i nɔ la ko nin bɛ taama k'a bɛ seere ɲini kiyama jɔ kɛnɛ kan salifu n ko yɛlɛkɛ ko don maa ti yɛlɛ a kɛnɛ kan yɛlɛkɛ ko don kiyama jɔ gɛlɛya bolo fini tɛ maa la i ye cɛ wali i ye muso ye kiyama jɔ gɛlɛya bolo i tɛ se k'a lakali denɲɛrɛnin san kelen kalo kelen u kunsigi bɛɛ jɛ tukɛ kiyama jɔ gɛlɛya bolo walahi i ye cɛ i ye muso i t'a dɔn a bɛ nin cogo de la a bɛ seere ɲini daminɛ a sen n'a bolo fila lebu o bɛ n'a lebu bɛɛ ɲɛna olu de b'a fɔ o tuma na anw tun bɛ yɛrɛ de kɔ surafɛn minnu minɛ na ne bolo in de y'a bɛɛ minɛ se kun t'anw ɲɛ o seliji kun ti minɛ ayiwa fitiri seli kuma filimuni kɛ kuma de y'a la o filimuni bɛɛ k'a la ayiwa den muso in ani cɛ fakɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ furu sara walima ani denkɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ fakɛ y'a minɛ denkɛ la cɛkɔrɔba halakilen jumɛn min sɔnni ka jouer ka du kɔnɔ n'i ma sa n'i ye nin filimuni y'i ka so
dengeni fabi je muso kelena teleso min kono e bo jouer deunjela bois daya kanata la harable de eni lavier flabe ay daya sade akanata blede aye dugu siramine sa dugu minani alati nyanyi na tara jalakira wallahi akanata abeni njugo de la amanda de okawa jamana chele fle wa demseni be u kungolo kwafele fle ka bla kofi ko jugula o borade no tara kungolo gla meshi be do chew muso kuna chuma be chew kunati chebita kungolo gla ka puturu fia la jiteke o labli o eseli ba dele ibu kuzigi ni ko jele keye ba ko girendubani kungolo ha kulushi bime ka bobara kulo flabe bla keneka ni ne boade uba fami mo misrila laji o fabe misrila la ilaha mazabu liman hamda ya fa masai alai tu ala be yafa ala jamfa baga mo amishiriku jamfanci ibe janeme kono nimisega ke kramogo we nimisega ke dugu kono me kramogo singele me ku dadiaka u datepma defo bonga kramogo de la wa kramogo ke muso dongo do o klo flash shwame de majala bo kuna iba foko mishibe seretura no fe fofoli la no fe hangata yambe laji de muso ga konyo de be wallahi amaka follaji en ala che kira ninga kira furumuso shite kay ninge kira furumuso shite kay fere duguke ote jango de majala kirikara samali la duguma no fe abaka nanfulo dola omse yake autado sebeli kela uba no fe wa yoro nyogon koromatige ha ubo girina muso amba yere la jide na demini we seno no ni mabose no anda nyere zero mola parwari ko dorona ubi sani kono gangula parwari ko jorowla wala jurubu kana dengunyi wari ko jorowla konyo wari ko jorowla au bina tami lave au ni ala chau bitami akaburu jorotiga kaula jorot mabisa ke kaburu la mami saya ya nyeshima ayni nabla koy hubola kiribe saya be do buko ko bola o ko flo be nyonya ya bindu jado mo kap mami ngo bana odo o bana odo ma awsomi hali sa o bana odo finiti gale bila ko do bloki do rebe do kana konyo de yani ne bulo fangolay ubeta tayerike fe tayerike nga fini kala ikangobo ikanishibo ni ndogo de bulo fangola aywa dutigi kolo sigile me ila fini nyana de merci dutigi de umbe odo ka jipuchi foka na blo worola chekoro pa kolo rebi sigi no ma fi ika fini nyana afo merci afle chekoro ba pu ali ni blom niye ede kai edenye a yoro yira keneka ka yoro jugu yira silame ya kondrula e ba fo ka fini nyana o ma muze nyere kele ki labe o dishi bora ko bora na bora ko bulo fangola retraite la ctble fama de tadosa iya glade ka di atabagoma ede ala gla kabla kenema beta kunyo yorowla kata ibugo dobulo idramani nya na taro kenoka I muso ka geleya ne del ibanyi nga fa ne muso o tiso kulangolo mode ne del me muso la de kavi ala ka jelika da hama jambat bi jelika do bado jelika be yoro mi na ya ke anobi yewa abiye ube machine de bi la ibas alaje ma tagale o tamala dalemala Idrissa Jaka desala Dramani Yaka desala wallahi yahuja bitanai abita walo tegey ka tegebe kana wallahi jeme ingara re yayi ama seli lansara la ama fitri seli jeme ingara de wallahi userango anje dumini ke faka toto wi tegebe kana kalo kila bina fo chikoroba kulo ya ne manga feyi de o ba ka feyi chugodi o ba ka feyi ede ase mo ka bla ka ta di tayerke ka nanfulo boy bulo la ka ala kutana ka fo hof war la ta finitike o sera ka ta finingolo tike ko do ayere la a woro bla le me kenela a kereda bebe kenena I korole sigile sogono koloshi be bulu ka ko bla kenero ka dishi bla kenena I dembe wolo ka ba u de
denw balola si min na a b'o si kɔrɔlen cɛ k'o kɛ nbala dɔra ka na ko si cɛ o tolen b'a kana piripara hali sa bilennen don ni produit ye a bi o dala bilen a bɛ na ne man ka fɛn u b'o dɔgɔtɔrɔ sulata bɔ ka bi daminɛ buwaja yɛrɛ b'o la mun n'o de fɛn wɛrɛ don wa ko in y'a kalo 2 ye a fɔ e m'a ye kalo dɔ la u b'a bloqué ɲɔgɔn bolo sabu a y'a tɛti di o bɛ n'o den bɔ k'o bi duguma pa k'o da buwaja kɔ la ye a yɛrɛ bɛ bila o den ŋuɲi la muso jigira a y'a den tɔ da misiri welela dɔw b'o la a bɛɛ tɛ dɛ den tun jili ye wajibi ye mais an kan t'u ta nin mɔ dɛ ka jaja ka mana bara sigilen fo i ka wari bila a la anw kan d'o ma an kan tɛ haramu bara tigilamɔgɔw ma an kan bɛ tiɲɛ de ma o tuma na o bɛ wuli sa an bɛ taa den tɔgɔ da pirita denkunjɛ ye samedi den ye a bɛ kɛ dirisaja ka so a muso jigira pirita u bɛ t'o denkunji daminɛ u b'a kɛ n'u m'a kɛ ne kɔni an b'o de f'u ye fo ka silamɛya kɛ ni tiɲɛ de ye u kana kɛ ni filaninkafoya ye o tɛ anw ka kuranɛ tɛ denkunji kafe ye a kan ka kala de silamɛw ka ko de la mais susara ka bɔ fɛn tɛ sokura yalama papier tɛ kuranɛ t'o ye mais n'u m'a kɛ u bɛ balo wa ala salifu u tɛ balo ala ka hinɛw la u tɛ balo ma da ala la n'i dara sitana la ala b'a cɛ ka bɔ yen donc i bi co ko la n'i ma sonyali ni janfa kɛ i bɛ balo wa e ɲɛ tɛ moriw yɛrɛ la wa fa bɛɛ wa n da ka ji n bɛ se n na n bɛ jinɛ minɛ n bɛ jɔ minɛ n bɛ wɔkulɔ minɛ n bɛ nin kɛ n'i y'a k'i ye sinikɛnɛ ye n ta ɲɛna k'a sɔrɔ sɛgɛ bɛ n'u yɛrɛw fa moto jalamoli bɛ ɲini k'a dɔw fa hali moriw tellement que ala y'u dɛngɛ u bɛ ɲini ka na kira Muhamadu bɔ kiraya la k'a yira ko kira wɛrɛ bɛ na bɔ kuranɛ haya kelenw b'o ta ka t'o sigi arajo la n'u tilar'o la u bɛ sɔrɔ ka wusulankow daminɛ kun o moriw bɛɛ b'an ka jamana in kɔnɔ o ye mun mori suguyaw ye u bɛ t'o sigi o kumaw de la aw ko kira wɛrɛ bɛ na bɔ aw bɛ taa sigi k'aw bɛ awa kira Muhamadu la gɛsi ni kira wɛrɛ fɔra anw ka kuranɛ ko kiraya dafara kira Muhamadu k'a dafa tew k'a di aw ma ni maa min bɔra a kɔ i kafiriya la wa i tɛ kɛ silamɛ fo k'i sa a nana de o mu bashira ni wa nazira a banna ka silamɛw nisɔndiya ka kafiriw bagabaga a banna pewu ni maa min ko kira wɛrɛ bi bɔ hali n'i ye bulɔ min moto jalamoli daragɔ kolonboli bi n'o dɔw fa mali ɲɛfɛ gojo u bɛ denkunji bɛɛ la furajalan feere la an bɛ nasi bɔ an bɛ wɔkulɔ bɔ an bɛ nin de bɔ foyi aw yɛrɛw tɛ tigɛ ninnu na nin ye ala ko ye d'accord u bɛ na ala sɔrɔ yen aw t'a dɔn u bɛ fɛn dɔ k'a sɛbɛn aw yɛrɛ la hali a tɛ min kalama an kɛ a bɛ ten dɛ mɛlɛkɛ ninnu u bɛ fɛn sɛbɛn hali e t'a dɔn a ko a ko i na ɲɛda dɔw ye kiyama don olu nɛɛmɛlen don alijinɛ kɔnɔ ye sa o de ye baara ɲumankɛlaw ye ala k'an ɲɛdaw kɛ ten ala k'an y'o baara ɲumankɛlaw a ko i na ɲɛda dɔw y'o don n'o ye baarajugukɛlaw ɲɛda ye u ɲɛdaw koyokoyolen u jeninen k'u fin i b'a fɔ ko ngobanfin u ɲɛda bɛ tuju tasuma kɔnɔ janɛmɛ kɔnɔ ala kana an garɔ sabati yɔrɔ jugu dan don kafiriw sigiyɔrɔ don ala kana an don a la aw bɛ minɛli kɛ a bɛ minɛli kɛ de sara don na kɔni u ka minɛli bi k'o yɔrɔw na u bɛ ye dɛ o na kɛ u n'a nɛnɛ o ya aw minnu ko aw lemaniɲana n'aw lemaniɲana lemaniya jɔnw de ko don jɔnw ko don lemaniya jɔnw e min t'a la ne kan den mɔ dɛ silamɛ kuranɛ m'a fɔ nin ye wa a tɛ nin ye yala bɛɛ dama kan ka seli la wa bɛɛ tɛ o tɛ a y'o de fɔ nin ye dɛ ya ayyuhal lazina amanu aw minnu lemaniɲana aw ko don k'u ka mun kɛ aw ko aw y'aw yɔrɔ janya ka cɛya jumɛn na ani jumɛn nam ismun o don a ko aw yɔrɔ janya kuma min na a y'a yɔrɔ janya ka bɔ bisigiyali la silamɛw o bisigiyali joli bɛna jamana dafara anw ɲɛna n'u ye cɛ kelen ye est-ce que nin tɛ nin kɛ dɔ b'a fɔ nin bɛ sɔrɔ nin cogo rɔ n tɛ fɛn dɔ f'i ye Bamakɔ ka don dɔ ne yɛrɛ karamɔgɔ Sɛki Amadu Sidibe ne ɲɛ ɲɛna Miɲɛmugu sirafara
anyanjo fe la doro moto tigi doijo uni dok me nyogon fe Espagne musomani dodu ona fat medi do ko arafle yu la na u clara nyogon na ma nyogon yebli aye kamale nye dro abiye moto flidro ki pangi ndoro kamale ina gutronga do kote ko surugu bena bamina anyere nyenya na klefe ama bo me musra frala darabu srafara fe andara njola tugu atigi be ka barogo ko surugu mena bamina nyana sa do yi ku jige moto la ta ko ha ko surugu re ko sa ko me musra frala ko ha ka kera nyere nyana o tara doro amala ko kuma me arajo fana la o arajo fasali kelaw o fana ku hakli shigide arma de be mine i daro kuma mo alkiyama alaw taala fe ni e fensebe mala tigi ma min fo wallahi tesra tutke uku jando nade ni e fenfo mala tigi ma minke wallahi itisra tutke kataga imogo nyogo mangutunche gafe kono ni yake wallahi ni rofo itila janeme kono inyi yore janeme di o donge ma bisigiya law ubi ma bisigiya ko fe ka to jugu dela ka soro erete minyi ube neketa surugu ba te jugu nyuma na mo la fiu ala ka antanga ka boama ubala ube ala sore presse côté o sadi ke ba mana nga pmado dinami mi fo ajati ko te joni ala chei doni ba soro nam bare ma bawa salfu bare bana wala tajassasu akwa kana nyogo sogobe o silame joli do o te bare fo ila silame nyogo sogobe liko ni ba fe ka silame do mangu jugume ay kana taga shiya were fede kana ta dina were fede idew dame mina ko laji wali selibaga mina wali laji muso tawo nyininga abe silame ke mangu jugu bede fo ala enyana o de silame awala mogo be mogo sogobe